Muso n'a bɔra a ka laada kɔnɔ k'a yɛrɛ ewa kalobɔ tigɛra a kɔra ko sani a ka sali wɛrɛ kɛ, a ka arakan fila sali fɔlɔ. Ne ma delila ye o la. Muso n'a bɛ ka kalobɔ kɔnɔ, sali minnu tɛmɛna la, u sarali t'a kan. N'a sɛnɛyara k'a kɔ sali minnu wagati la, a bɛ continuer a ka sali la k'olu de sali. Mais k'a fɔ a bɛ arakan fila de sali fɔlɔ, delila t'o la. Bon, ko min ye retraité ye, minnu n'u sara, u ka retraite b'u ka ta u kɔfɛ, u bɛ cogo di? Ninnu n'a ɲɔgɔnnaw, u bɛ jamana minnu na, n'u bɛ sisote minnu na, sarati ka minnu bɛ, u bɛ sage ka taa olu de ma. Ah ah. Ko mun? Ah. Bon, n bɛ min fɔ aw ye kisaw la, tawusiri la, n'a ma kisa kisa mɛn ko an kumana kan, a tɛ ye dɛ. Israiliyati tɛ kɛ k'Ala ka ayaw tawusiri. Ah. Ko mun? Ah. Ale b'o lahala la sisan, n'ale bɛna seli, kuma dɔ fiɲɛ bɛ bɔ ale la, kuma dɔ f'ale ka seli seli ba waati, seli ka waati kɔnɔ, ale bɛ mun kɛ? Bon, ko n balimamuso dɔ, akramakumullahu, Ala ka n'aw bonya, ko a ko wa kɔnɔdimi dɔ de y'ale minɛ. Bon, kɔnɔ bɛ boli ka kɔnɔ boli, kɔnɔ bɛ funu, a bɛ hakɛ to. Ko o ye fiɲɛ bila bana dɔ bila ale la, fiɲɛ bɛ bila ale, bɛ to ka fiɲɛ bila, hali n'a donna sali la, fiɲɛ bɛ bɔ ale la. O bɛ cogo di? O dɔnnikɛbaaw ko ninnu b'a fɔ nin de ma seli seliri. Ni Ala ye mɔgɔ min lajarabi n'a bana ye, n'a b'i la, bon, min b'i kan sali wagati, sali wagati, e ka sali ji ta. N'i ye sali ji ta o sali wagati ye, fo ka t'o sali sali ka ban pewu, fiɲɛ fiɲɛ bɔ bɔ i la, o t'i ka saliji tiɲɛ. Silamɛ sariya jɛnna o la. Ah. Bon, ko ni alimami bɛ minbari ka sali min bɛ wele, i bɛ duwawu fɔ wa? Awɔ, i bɛ sali welela jaabi. N'a tira la, duwawu min kan ka fɔ sali wele kɔfɛ, i b'a fɔ i da jukɔrɔ. Ah. Ah? Ni alimami ye kutuba daminɛ k'a sɔrɔ i ma tila, i b'a bila ka alimami kutuba lamɛn. Kutuba ye wajibi de ye, sali jaabila ye sunna de ye, sali wele jaabi ye sunna de ye, kutuba lamɛn ye wajibi de ye. Ahan han, sali juma. Bon, ko ewa safo araka laban, i ye ewa sɔra wɛrɛ fara Fatiya ka, foyi t'i ka sali la, foyi t'i ka sali la. Bon, sa ewa min ye ewa sali fana, sali fana araka laban fila, sɛbaw y'a a mɛn, sɛbaw ko ko wagatiw dɔ la ko ciden tun bɛ sɔra fara kan. Min ye futuru araka laban, Abubakar Sidiki, Fatiha kɔfɛ, rabbana la tajigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab, Abubakar Sidiki bɛ nin fara futuru araka laban. A bɛ Fatiha karan, Fatiha kɔfɛ a bɛ nin fara kan. N'i ye fɛn fara ka, baasi t'a la. Sunna kɔni ye ka da Fatiha dɔrɔn. Mais ni mɔgɔ min ye fɛn fara kan, hali a k'a yɛrɛ tugu, foyi t'a ka sali la. Ah. Ah. Bon, ko alimamiw dɔw b'a kɛ, maana min ye tahiya laban ka kabaru ye, tahiya laban sigi laban, ale ka kabaru ko i b'o sama ka tɛmɛ kabaru dɔ tɔw kan pour kɔfɛmɔgɔw n'a dɔn k'u sigira. Minnu filɛ nin ye, delila tɛ nin ye ciden ka sunna kɔnɔ. Ciden ka sunna kɔnɔ, a ka salli kabari cogo bɛɛ de kelen ye. Arakan fɔlɔ don, arakan filanan don, tahiya wa tahiya fɔlɔ kabari o, tahiya laban kabaru, différence tun tɛ ciden ka kabaru ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛɛ de ye kelen ye. U bɛ min kɛ o la ka ewa sigili dɔ ka kabaru sama ka tɛmɛ dɔ kan, lesiri t'a la diina la. Ciden ka sunna tɛ kelen. Filanan, dɔw fana b'a kɛ ka sujudi laban fana janya ka tɛmɛ sujudu tɔ kan, sunna tɛ o fana ye. Ciden ka sujudu, sahabaw ye ciden ka salli cogo ko, u ko kana qiyamuhu wa sujuduhu wa ruku'uhu ewa wa qiyamuhu qariban min sawai. Ko ciden ka kunbele minɛ o, ciden ka sujudu, ciden ka jɔliw ye o, a ka salli kɔnɔ, ko a bɛɛ de tun ka surun ɲɔgɔn na. U bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ ka taa, u bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na ka taa de. Mais k'a fɔ i bɛ dɔ sama ka tɛmɛ dɔ kan, o ma sabati ciden bolo. U bɛ nin sigili ka kabaru bɛ sama de, nin sigili ka kabaru i b'a surunya, o ma sabati ciden bolo. Dalila tɛ ninnu na sunna kɔnɔ.